ine jamana kuntigi kura ale ye munumunu salo ke kunu ni kuna siningo kerengrene ala kata Nigeria ka ufei Romuald Wagdami abole ngoysa kunu tile konna na atara Niger abole Niger ka so kata Wagadugu ka olu fei akumera fam flabela jirena jamana kuntigi fe kabini pangolo jigi kana nuna anuka so kata nya masala sa ka famaso olu konna na Burkina ta sefe sa yira ka bokomi Ibrahim Traoré ani ale de ɲɔgɔn masala kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɔlɔ u fila ka ɲɔgɔn ye ka sɔrɔ ka taa min ye u ka faamasigiyɔrɔ la Kuluba ka se ka taa baara tɔw bɛɛ lajɛlen kɛ o kɔfɛ sa Romuald kɔni a y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka segin ka taga min ye a yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na Lagosikaw fɛ yen a taalen ye ani Wagadugu kɔnɔna na fana min ye Bola Ahmed Tinubu a n'o masala la a y'a yira sa k'a fɔ ko ani Ibrahim Traoré fana masala ka taa fara Abdramane Tchani kan k'u y'a bisimila bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na min ye balimaya sira min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ san caman bɔ k'o de sinsinna nin ko in kɔnɔna na yaasa ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma a ko ale hakilila tigɛlen don k'a fɔ n'u y'u fagaw fara ɲɔgɔn kan danaya ni ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔna na gɛlɛya foyi tɛ u tɛ se ka min wuli yiriwaliko ta nasira fɛ u bɛ se ka farafinna fana ka kelenya baarabaw k'olu sigi sen kan u bolo dilen ɲɔgɔn ma min ye Bamajɔlen ɲɔgɔnwale kɛlɛli k'o fana sinsin a ko hukumu kɔnɔna na Senegalikaw fɛ yen ta karilen don forobamugu la ye fala ye min ye Ousmane Sonko ye kunungo ale bɔra ka baro sigi belebeleba kɛ conférence de presse senfɛ sa wasabulon ɲɛmaa y'a yira sa k'a fɔ ko nin y'a segilen ka na segili ka na politiki kɛnɛ kan u kan ka baara kɛ cogo min a ka parti kan ka sigi cogo min ani u ni Diomaye ka kow bɛ cogo min na nin waati in na a ko k'a taara Diomaye fɛ ani Diomaye y'a sigi ka kuma gouvernement sigiliko ta nasira fɛ Diomaye kungo k'u bɛ jɔyɔrɔ 7 d'u ma minisiriso kɔnɔna na a y'a yira sa k'a fɔ ko jɔyɔrɔ ko tɛ min ye Pastef ye ale de bɛ fanga la ale de ka wasaden ka taa ani fɛn ka kan min tɛ o ye ko Diomaye ko k'a b'a kɛ segin ye ale ko Diomaye ma a bɛ segin ka taa kɔmasegi kɛ ni tɔndenw ye n'u ye min fɔ u n'a bila o da la a y'a yira sa k'a fɔ ko kɔmasegi kɔfɛ a ye président wele k'a fɔ a ye k'olu jɛra han k'u ti don gouvernement kɔnɔna na ko nka ko maaw b'a ɲɛna k'u bɛna motion de censure ta ka ɲɛsin Diomaye ka fanga ma wa k'olu tɛna n'o kɛ fala ye olu tɛna o kɛ nka u kɔni bɛ min fɔ a ye n'a ma s'u ma u tɛ s'a ma nka k'a bila kunna kɔni k'a fɔ wasabulon kɔnɔna na Pastef de ka wasaden ka ca 133 60 ani 165 kan wa min ye Diomaye ye a ka wasaden kelen o tɛ wasabulon kɔnɔna na k'a k'o fana bila a kunna sisan kɔni ko fanga tilalen don fila ye nanzarakan na u b'a fɔ cogo min na cohabitation Ousmane Sonko ko o de bɛ senna bi Senegalikaw fɛ yen ko politiki fɛɛrɛ ni politiki jɔyɔrɔ ni politiki kow kɛcogo k'olu n'u ka ko kɛ o taacogo la ko gouvernement bɛ k'a fɔ ko technocrate don Sonko ko technocrate ko ale yɛrɛ ye technocrate ye sabula ko olu donna politiki hukumu de kɔnɔ ko n'tɛ ko mɔgɔ minnu tun bɛ gouvernement ko ye technocrate ye an bɛ dugawu kɛ fala ye u kana kɔlɔlɔ wɛrɛ foyi wuli ye nka a y'a yira sa ko a ka tɔn ka kɔnkɛrɛba o ye nin sibiri nata in ye juin kalo tile 6 k'u kan ka o kɔnkɛrɛ baaraw kɛ k'a b'a ɲini a ka tɔndenw fɛ u ka bɔ ka caya kosɛbɛ ka t'o kɛnɛ kan Benenkaw fɛ yen an bɔra k'o kuma fɔ sisan u ka jamanakuntigi ale ye munumunu salo kɛ IES jamanaw kɔnɔna fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger ani Burkina maa caman bɛ ka ɲininkali kɛ bi nin kɛkun ye mun ye yalama Benin bɛna sɔ gɛrɛ ninnu na de wa maaw kɔni y'a yira ka ban kɔni ni maa min sigira ka kuma fala ye a ka gɛlɛ i ka bɔforola kuma fɔ o ma sabula kuma ɲɔgɔnya b'a ni ɲɔgɔn cɛ u bɛna ni basigi ye wa min ye ko in ye ko nafa min bɛna sɔrɔ a la ni Niger ka ni Benin sera ka ɲɔgɔn faamu ka da u yɛlɛ min ye ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ fala ye o nafa ka bon kosɛbɛ sabula IES jamana caman bɛ yen bi ale ni duguden caman bɛ yen bi olu ka taa ni ka segin bɛ kɛ dugumana de fɛ pankuru se tɛ bɛɛ lajɛlen nin waati in na min ye président in ye k'a ye hakilimaya ba kɛ nka don nataw ko olu dɔrɔn bɛ se ka waati tiɲɛ di maaw bɛɛ lajɛlen ma Libikaw ka pétrole bɔyɔrɔ maaw y'a yira sa k'a fɔ ko mai kalo kɔnɔna na k'olu ka tɔnɔ taara kɛ miliyari 4 ye dollar la u kun famana ka o sɔrɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko nin kalo kelen kɔni y'a to sera ka baara caman sigi sen kan sisan u bɛna n'a lajɛ wari min bɛ se ka jamanadenw nafa cogo min na ani ka se ka yiriwali baaraw kɛ k'olu sigi sen kan kunungo Faransikaw ka jamanakuntigi ale n'u ka ndolacila minnu kan ka taa coupe du monde na n'o ye u ka équipe nationale ye olu ye tilelafana dun kɛ Clairefontaine-kaw fɛ yen a y'a ɲini u fɛ sa k'u cɛsiri k'u jija coupe du monde u n'a ka segin ka na Faransi ale kɔnɔna na Ukraine dugu faaba n'o ye Kiev ye kunungo min ye Rusilakaw ye k'u ye bɔmu caman fili n'o ye misiliw ye maa 13 o de fatura ko in senfɛ maa caman o joginnen don min ye Ukraine kɔni ale bɛ ka welemada kɛ États-Unis bɛ se ka na a dɛmɛ cogo min na farafinna RDC jamanaw min ye farafinna kɛ ka jamanaw ye olu farala ɲɔgɔn kan sa Ebola ko bɛ se ka kunbɛn cogo min jamana 8 ye lajɛ kɛ kunun ni kunna siningo u ka kɛnɛya minisiriw k'a lajɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ Uganda ale ni RDC tɛmɛnen kɔ sa bana in kana se ka walankata ka taa fan wɛrɛ si fɛ kibaruyaw minnu bɛ kɔkan kibaruyaw ale bɛ olu kuncɛ